بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن اندري فرورا بونا فلا ما فوين بمن يا est-ce que بمن يا يبو كيزان ايوه بمن يا بس كنا فوين بمن يا na akoka chande akoka chan ke wale bala nam iko kechugo o bala ni fini don chugo bala voilà ni hadamaden ya fana bala hadamaden ya tabulu ibulu matrafa chugo mina nam fana be bala blay tubarikal ma boy bismillah o jaranye dugu jara duguni kusube klebu nyongo kugo na klebu te keleni o chen bamano ko te ko klebu nyongo na bo met klebu te keleni o dobi damne wati dobi ban wati dobi damne nga shi te kelenye ka daw kono ko kan blaye iba ka foko fenobe dono bisi iba ka foko gelabina ko bi gela kusube namu ona o kle ko ka chugui dono bisi ko no ya fana o fana ni o kle fana na akane ya blaye o de kama foko watu tikelenye nga fo ko watu be fale nga o shite kelenye sabula bena na kanda bena kono ko da sigatola nawo salfike da ko akal dongil dola kon yame bi de sara ko kunu de temen o chen able ha nawo yedo misali ni am ko ndene karmate me folo de sigatola wende odo o ni ko do kelenye kuma do adama de ala ita so ni ko do fana kera ko ro abora fendola la gor asababu bora fendola iwa ga foko mo mi sisa ni abe fonction publique la nam shara la foko ibe concours de gaflote o mo ko ndise do fonction publique ni ma concours kede atma do ya mali la usegere ay ngo shara la bon d'accord ore kama nyo fo ngo ay fo shara la namu ko ni ma do fonction publique pour que ga do fonction publique la fika concours ke sigatola o ti fodi abe fo ama blanc kuna ka fo ni mo kele fonctionnaire o concours teme nam ote o ni ay ka gra fonctionnaire atemena concours de folo aywa o kudo teme sira o do be no lu wajibe no adama de yanko no ablay sigatola ami teme o lu fo de kama fo ko ni kunu ye ni ay ko bi sira kunu de temena aywa awo musukoro ba do konema kon dara niula o fo mensuno gren na ko ma te ko kon dara watini na ko bi fo mensuno gren ni watina o galombida ibisi ka fo de ko ibisi ka hala don jatimna ke la bo wafko suno adam ne ka do nyena ni wati suno adam ne kan tani wati ngas suno ni wati na ablo domandi sabu la fene do mafara anga donia la ate anga sekono ayo o ni feminti ka sekono admandi ala anti sika fere fo soro ko la ble ayo anti donia fo soro ko kan sika tola abe fo ko do fo yo do fo ko ndara ni wati no ekinye me suno ni wati na ko galombida no itu go fo dimo fo ayo itu go do sabu la eta do ibina suno wati mera sika tola voilà ayo donc suno te ambulo kono fe atanga se kono nam o de kama kuma do a fo ko ibi suno wati mina kito do able sika tola yo mati kodo ke wati do kanyana ma kono mati kodo na wati na chugudo ibi bal doro iba yi kanyana ma kono saya bo chokola awo saya beti able alaka jaya la bolo alaka ne sa che jaya ati fo ko la kan gishi me ma fo ko la kan che jaya mi chokote de aga ma liblala sanga fo de te fulla sola ya nuka do san kilomina do so munye silunduma kwa ko kuna na sanga fo chokol ba ko ayo bi tata yaye ayata yan ko bi ta kunte yaye yan fedu ay to ro kan fo ayo ga fuere abisika ke ga amasa ma ya bifo akode ko bi tata yaye ko enye fiam awo ayo nunu nga so kono bi onga on ele fona misika anta sura sigatola to ro fo do fo ka fo mo goti saya ma ke ima ke ara maden woniye saya bi sima don la choro fo ko do fuye sigatola ima ya yi clincho mo na ka fo ko ya bitate yayi ko bitate yayi bitate yayi anya fuye ga nye ka fo an woni te bitaya onga bi sina aywa bismillah amido aywa biye kalo klim ka ni sawa intene ndundu me kalo samba fla ni mugani fla
o fasiri ba hone se woni ga fasiri gafo kono namu amna la frete fule mi ka se ka o kuma bodo fo mo ko ye family ka se ka sura ko do la ablay tabarakallah amma da le républicain ale ko di républicain kuma na a sementia ka foko chamanje fanga be bolo mi nga sa jamana kono ni kala taw kan ga ke o ko faso don to la tom minu bala ko kan bara be nyesin kala ta ko nyina bolima na jatimno ma o ko lu anyini ka foko kala ta shara kura min kan ga ta ko fere kan ga tike wasa min ba to akana ka so bi ka gele awre lawli kala ta ko fe o fanga fri mi kuna fon la sira mali jamana marabaga o fe to kun tamanina o parena mo ko jira ka foko awala mabben uluma o ka nyesi mali boliko fona stratégiquement G5 Sahel kono o ko nyamko mi ma ko kuna sisa no e chat jamana nyamko yi ko kale ko nyani ni mali jamana fe ko anka jetina ke ka sekin ko anga latke kan l'essor faso ka fasira ko di ko mali ni Bamako ni Moscou tchedje nyoya ko abala ka sansoro ka walangata o ko mim talike la kana ngolo bolen ko no soro yakuba le siraw o ko nyeshima la ka ke o tabulu ma 600 G5 Sahel nyemko kuluba ko kulune la shimi gweta ko ni hakilla falen do ke ni chile ndo ye kuluba munu nana dantkele sebendo di ama o mim talike jago ko ni chaka dabbo ministry no ye ministre du commerce et de l'industrie ali ajira ka foko son yelemba mi bisena ka nyeshi bolo fewma able ndani ko sebe ka soro a ko kan ni wati laban nuna kajira saka foko samata saka ko de karam ko kurwa Eric Segushel nam ko ale ko ni dant kelike aka barata bulu folo kan ci de folo mun suwandi nam ko yajira ka foko jigi ba kan ka foko yele mabina do ko la watina tawla da la kana so wato boko dagaro mbe ngurala sigaso o ko koni bingara ulu kan bama ci do fe avlandan nam o ko ka dagaro belaji le tien emoni l'alternance ale ko di yajira ka foko dasmusunu mun kera wasaka mo hakilla do chaman jefan barata wulu la ka kada jagada flafe ga kuna funu mbake kelinye mali metri ni c'est ça ko yola ko ajumenta de chien 600 o yingle jabi dembulo ayo ibazo o kanyini gali yoro de kelen o fana bala ni nyinga ni makekeli yoro makekeli ak magacha o ko mali boli ko G5 Sahel la ko yola ko nazaro kunye fere min si wasa kaseka bamache olo kele ko laba ka bara jole ni wa nga sayli jamano kono o ko malini sedawo che nyaklu wiska wuli chugo mina ko sita ka ko be kulunala timi goita de bulu able l'indépendant ala sementia ka foko sumiri bu ma ka fatulu kula ko asma ko na jira ka fo abna fere bala jire tige wasa ka akola se kirisula ko ka se ka skesolo ke wasa akadon ka fatulin kera chugo mi la tien ka fo moye o ko fesa meme talike anka jamana la kana so fati ba ku yuli ka jodo ke ni wati laban na kletan dur labaina o ku ye ba machi bishek ni woro ku koni ulu nikene karaba o ku ulu laiwa ka fo ku ko kuna fon di ni nado ba mo chuwa kuna fon ni nado moju glana ko bla mo ko nyesrala o ko lu chama ko ni fana wele la ka nyinga wa chama fana nikene karabara ko senfe ona saklen fait tamani ko ka sous-préfet ñene ne ko no ba ma ci fe ko gendarme flani tura ko da fe ka do fana jogi bo tamani so gumarala ayo l'indicateur de renouveau ko anka meru ka sarati ka no manday ko do farlaw ka ne kalo woro kuray ko Jean-Yves Le Drian fana boli min kera Francis ko kan ko ministre sokuna ko yala ko malini Francis che jenyo na bina sira kurata ninga gelamu be uluka saka wuli ka bu nowa yin ngan tombe o mimi taleke Chad ka wuli ka jomu kera mali boli ko G5 Sahel la ko yala ko te do toro na ne fatulu kelen ko fe wa le merci un peu la mort ayo
o kuma fana bɛ indicateur kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ kɛ hippodrome 1 la o ko buru feerela dɔ kɔni dɔ ye muru turu a disi la bila o ka ni kɛnɛ karaba a ka moto ni gosu k'u ka gɛlɛya bila ala ka hakili ɲɔgɔn d'a ma amin ya rabbi min tali kɛ yurugu fanga ka bon Mali jamana kɔnɔ nka k'i b'a ye k'a fɔ ko polisiw polisi kunda ani sariya n'o ye CCC ye ani kɛnɛya kunda a bila ni k'olu ta ka jugu ni bɛɛ lajɛlen ta ye bon an minnu de sɛgɛrɛ ka ca fana an ta yɔrɔ ninnu ka ca o de kan olu ta bɛ juguya kɛ n'i banana tija bɛ taa kɛnɛyaso la ne de b'o polisi fana an b'o le don o don justice fana ye don o don an bɛ ɲɔgɔn wele ayiwa kuma ka ca a faamuna les échos wele Mali bɛ sɔrɔko gɛlɛya min na ko an ka sɔrɔko dɔ ma baw n'o économiste ye k'olu de ma jɔ u jɔyɔrɔ la k'olu kɛra sababu ye ni gɛlɛya in t'a la ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko chrétien diinɛ mɔgɔw catholique ni protestant k'olu ye batoliba dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ kununko ani ka don don kɛ Mali bɛ se ka basigi cogo min na Bamako yan nɔ alléluia le challenger a sɛmɛntiya k'a fɔ ko hali k'a sɔrɔ CEDEAO ka ɲakili bɛ an kan u y'a jira k'a fɔ minnu ma kɛ ka kɛɲɛ ni sariya ye ko Mali ni CEDEAO cɛ jɛɲɔgɔnya CEDEAO t'a la ka jɔ fɔlɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ modèle Mali n'o ye fasodenw tɔgɔla tɔnw ye minnu farala ɲɔgɔn kan wala ka u kalatakow jateminɛ ko an ka gafe ninnu minnu b'a la ka yɛlɛma kalatako sira kan ko jija ka kɛ waasa fiɲɛba kana sɔrɔ gafe ninnu na tiɲɛfala kungo kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye forêt classée ye se man ka kɛ kungokolo min ma ko maa minnu sigilen don a kɔnɔ ko kalo 1 dir'u ma k'a fɔ k'u ka wuli ka bɔ yen nɔ teliya la le malien o ye fasoden ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali bɔkun yɛrɛ bi ye min ye G5 Sahel kɔnɔ olu bɔlen don a ko dɔw kalama Risi ministre ko an ko ministre k'ale fana ye kangarida dɔw kɛ ka ɲɛsin faransi jamana ma ka Mali lahala dɔw kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ coup d'état min ni y'a jira k'a fɔ ko a ma se ka sira sɔrɔ tentative de coup d'état n ko n'u y'a jira k'a fɔ k'a ma se ka sira sɔrɔ ko maa 7 minɛna ko hukumu kɔnɔna na ko dɔw fana u jɛɲɔgɔnw ko olu b'a la ka ɲini halisa u senfalen ka k'u b'a la ka ɲini lakana sabati baw fɛ ka ɲɛsin lahala kelen ninnu ma ko UNTM y'a jira k'a fɔ ko a waleya ma bɛn fewu min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ politique mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ wele ko ATIR olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko fangandafiri wale ŋaniya tali ma ɲa fewu ani k'u ye sengɔmadon fana ta ka ɲɛsin an ka lakana sabatibaw ma ani ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fo a ka latigɛ la ka ɲɛsin nin waleya ma bilen kuma nin ye sɔgɔmada n'a kunnafoni telinw don a ka teli mais ma harba a kɛra ten parce que ma dɔw la i teliya kojugu bɛ harba kɛ ni ko harabara i n'a fɔ o ye a gɛlɛyalen ye ayiwa nka ni mi jija haraba la ta fan t'a la a ti ɲa yɛrɛ teliya kɔni ta fan b'i la nka a ti ɲa n'i y'a haraba naamu a ɲaman di bilen teliya kojugu bɛ kɛ haraba ye o de kama kunnafoni baara la an bɛ to k'o fɔ kuma caman hali kuma haraba ni mi jija i bɛ ka min fɔ a ti faamu i bɛ cɔrɔ i da b'i cɔrɔ i da bɛ se k'i cɔrɔ siga t'o la wa i bɛ se min fana fɔ ni mi jija a ti faamu bamanan bere BCEAO i b'a dɔn BCEAO farafinna tile fɛ jamanaw ka warisoba tɛ BCEAO Mali ko don BCEAO Mali o ye Mali o y'a bolo fara mɛ Mali la ye ale ka so bɛ min a bɛ Bajoliba da la quartier du fleuve la ka ɲɛsin commune 3 fɛ goudron de b'a ni ba cɛ goudron de b'a ni ba cɛ o ye a ɲuman bolo fɛ a kini bolo fɛ dun a kini bolo fɛ a ɲɛsilen dɔ chrétien kɛ école ma muso musomanin bɛ yɔrɔ min Dame du Niger Notre Dame du Niger a ɲɛsilen to Mali teli mɔgɔw ka jabala kura bɛ a kɛrɛfɛla na fantɔ nin fɛ Mali Vision b'o fanfɛla na très bien o tɛ o don ayiwa a BCEAO kɔni ale de mɔgɔw ka jate la ale de ka jan ni Bamakɔ so bɛɛ ye o ko tɛ dɛ
ko ni bido bomogo mobile ni biro je ba le de kunde volo Hotel lamje fana ga jana fana ga jana o de folo o yanni be sawa kana le ga jani sobe be sawa nan sa bon kiri wuje comme be sawa e ale jolundo kibu fe donc ale bi yoro jam comme hotel la jegana no mais o be 17 étages 17 ko be jana e clé mais hotel la mi be sawa ko akunda maka tadu maka san ko 70 mètres mètre bi wolo la o de ya voilà ça fait légale ko jana aganya anga fara na solo do den nazaro fe so be munu ga jano inga ko tebe ko jana ale ere uya akaba kurufla bla le 23 mai 1989 mais en 89 samba gele ke makono toni bisi kini kono akaba kurufla bla mais sanduru ya jogo ban 94 ya inauguré kaba barateli ara wala de barake oui tiens wala bon sauté abe sira mun ke sira fla mun fo sira fla abe kanyesi dinamo chrétien dinamo ko école ma o école ni musulman don be muso don be c'était Niger Notre-Dame de Niger Niger là c'est le fleuve Notre-Dame les dames atogona obunyona ana sigiro obunyona donc o sirani ko taworo la katabla fo place on invest là obo sirawele bolombolom bavo l'avenue Moussa Traoré Moussa Traoré ale to wala sira o e Modibo Keita nga président folo afru Moussa folo o fa ko Moussa Traoré ne ko me président Moussa Traoré ko do Moussa Traoré côté de président côté de Modibo Keita Mousso Mariam Traoré o fado wa fo Moussa Blend parce que Blendendo mo ka do so kinyera babul ba fo Moussa Blentou alere atumbi kina ba fo Moussa Blentou ale tu es interprète de tubabu na watimina ni tubabu kuma ale bi kuma yele ma wat parce que tubabu tangala la kamme donc ye bulon to ko dawo de la ale to wala maintenant blon flanani ye mu fo tanga nyesi badama kata ponkoro fe kata bla kon flana ba fo ponkora donc o bulon wi ada Algérie président Montagna Mamé Abdelaziz Bouteflika au boulot base tolé ni hakibal donc au siège ni où ya siki kene munga ni forte mbike Bamako folo forte mbike au Canada kene ba de tundo fo Bamako forte mbike au rola ko Real équipe Real tumbu entraînement ke kuma do la wo yoro ni yani gato afake Kanyesi badani muma fana kanyesi so muma gendarmerie bi yoromina gendarmerie fluvial autunteode c'était la représentation de la Comanave la compagnie malienne de navigation mumbe kulikoro avec le bureau de Tombé il va faire bateau takata koron fait kata sigu mobti tomboktu gawo et bi tayga bio commandé oro la réservation que plus bas ci kulikoro mo kawma kulikoro ko ni tara bio bi di mo la ibi kaminota ibta Comanave brigade territoriale hôtel Kempiski bi yoromina ulika so de tumbe oro la uyo de kari ka hôtel Kempiski jo ko komana bo yoro la ka to kulikoro pew ka ulisi go oro la aw navo komana mu yimino ci ka ta kulikoro jana mu nanolo no la voilà mena ka ta komana bi faire gendarmerie bi yoromina ka ta na e pont flana joro yoromina o yetu la Guinée dangambe chaland de tumina fuka bu fu Guinée fo woro la ka jo mo wobi bo Guinée chaland kono parce que ka bajoli bani ka boya ka ta Guinée c'est navigable kurum se ka ta kana donc chaland même bo Guinée mais bateau se ka ta kana bateau se ka ta ko chaland bi ta bateau bi afata c'est navigable mais halsini pont de ba fait chaland se ka depuis au pont flana jode chaland mo na e olubu joji koroni sinon à tout bo kankan on nous bora sinon chaland tu mi bo Guinée kankan nunu kana jo foro la mo yere ta fini ani dumuni fe nunu fe mu binal ulu fe ubna yara o kenede kam o bita anga siza ango ne asoro siza bete asida bo le famala le bita na jigo ni famala ne ta do avec chogodi mais sinon on tu bita woro la o de Guinée port danga mo fana tu mi do chaland la woro la ka ta Guinée kana il faut pour mangan do mambo pour mangan do mambo lo wotina voilà mais o be borosna aga usanga fa amna nyene pour plana munjora o de kara sababu la Guinée chalantina Bamako tuguni Bamako na fo yoronina awu danji yoronni sisa ko ab danji ko ne ma yede ko ab danji ko ne ko ma yefulo mais ne be mu foye yango ni ne oye ayar tan saran ke yorola ayar mo tara mo bla ka do chalan kana ka ta Guinée fa
donc ima ye ama baraka n'a ye baraka sisan hali ka bɔ yan ka taa Guinée an bɛ se ka taa bato la ka na an bɛ se ka taa an bɛ se ka bali ka bɔ yan ka taa Guinée mɔgɔ bɛ se mais ka bɔ yan ka taa Kulikɔrɔ de mɔgɔ tɛ se parce que Sotiba kabakuruninw bɛ o de bɛ sira bali mais ka bɔ Kulikɔrɔ fana ka taa fo Gao an bɛ se k'a kɛ fana bato la ne tun b'a fɛ k'o de f'u ye bi comme journaliste nana an tɛna f'u ye ko ka a ko ɲɛɲini a bɛ cogo min na sisan sariya ko in bɛ cogo min na sisan salam ko bɛ cogo min na o ka ɲɛɲini awɔ voilà tabarikala alhamdulilah i ni ce o kuma i ni ce